Tarata ye safarkalo tile 10 ani 2 hijira bakile kɛmɛ naani ani 45 donna an b'aw fo ka waleɲuman dɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na a ka kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. Mali sanu bɛna yelenku maliyɛnw ye baw min anw yɛrɛ ka jamanakuntigi ye Colonel Asimi Goita tɛnɛn tɛmɛnen a kɔni ye sariyakisɛ dɔw ta ba la minnu kɔni bɛ ɲɛsin Mali yɛrɛ dugukɔnɔ nafolo bɛɛ lajɛlen ma. An ka wolomasiri tabaw ka maa ɲɛma ale kɔni yalala an ka wolomasiri tabaw ka daga yɔrɔw la daga yɔrɔ minnu ni MINUSMA maaw y'u lasigi an ka sɔrɔsilakaw ma. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Niger jamana kan min kɔni ye faso cakɛla ɲɛma maa caman ye olu kɔni jɔyɔrɔ bɔsira u la. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la sariya kura mun kɔni bɔra min bɛ ɲɛsin Mali dugukɔnɔ nafolo yɛrɛ kɔni ma ni a yɛrɛ kɔni taara ba la tɛnɛn tɛmɛnen utikalo tile 28 san 2023 an ka jamanakuntigi fɛ Colonel Asimi Goita o bɛna kɛ sababu ye sanu min kɔni bɛ bɔ anw yɛrɛ ka dugukolo kɔrɔ ni a nafa kɔni bɛna se fasodenw kɔni ma baw yɛrɛ la k'a fɔ a bɛ kalo caman bɔ ma hakili juru caninenw caman ani an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kasabeko ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na o kɔni bɛ baara la ni waleya kunkan o baaraw kɔni jaabi kɔnɔna na yirala k'a fɔ min kɔni Mali nafolo min bɛ bɔ dugu jukɔrɔ a kɔni kow tɛ tɛmɛ a sira fɛ o de kɔni kama fɛn caman tun kilennen tɛ a kɔnɔna na Ali Kulubali ale ye ɲinini minnu k'a la an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Mali wasadenw ye sariya kura min ta ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko ka lahalaw ye n'u ye sanu kɔnde n'u bɛɛ kɛla o tukalo tile 8 a jirala k'a fɔ o sariya talen kɔfɛ jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ko a kɔni ye baara in ka se ka a tɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni waliya k'a bila fɛn min ye sira kɔni kan a ka se ka waliya cogoya min de la a jirala k'a fɔ o kɛnɛ kɔni kan maa kɔni tun bɛ se ka min kɔni kɔlɔsi ko fɛn min ye Colonel Asimi Goita a bi sɔn baara in kɔni ma waati min ka a promulguer a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni kun bi ni kɛnɛ kɔni kan a jirala k'a fɔ ko u ka ni ɲɔgɔn ye nazaraw bi min wele ko huis clos ko a kɛla u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka jateminɛ kɛ gafe in kɔnɔna ka se ka di Colonel Asimi Goita kɔni ma a ka tɛmɛ ni baaraw kɔni ye cogoya min na a jirala k'a fɔ ko nka o tilala ka fɛn min ye a kɔni dayɛlɛ fɛn min ye minisiri dama kɔni yaasa olu na se ka o sen don baara in kɔni kɔnɔna na minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ mara cɛbɔli kɔni ma ani gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela n'u ye Colonel Abdoulaye Mayiga ale kun bɛ yen o kɔfɛ minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ faso ka sɔrɔko ma nafoloko min ye Alfuseni Sandon ale kun bɛ yen minisiri min fana bɛ yen sa min ka baara ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔ nafoloko ma sanu mini n'u ye professeur Amadou Keita ale kun bɛ yen ani minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ sigida lakanani ko bɛɛ lajɛlen kɔni ma Mamadu Samakɛ a jirala k'a fɔ ninnu kun bɛ yen ka taa se fana maa minnu bɛ yen ni u ye baara kɛ Mali yɛrɛ sanuko kɔni kan ka se ka gafe kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni bɔ a kan n'u b'a wele ko les experts de secteur minier a jirala k'a fɔ olu ka ɲɛma n'o o ye Madu Ture ye a jirala k'a fɔ ale kɔni kun bɛ nin kɛnɛ kɔni kan wa a jirala k'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen kɔni n'u dola u kɔni fɛ nka a jirala k'a fɔ fɛn min ye gafe min bɛ yen ni u y'a bɔ n'u ko rapport final u ye gafe min bɔ miniko kan k'a jira k'a fɔ mini a kan ka taa ni sira kɔni fɛ sanuko ka kan ka taa ni sira de kɔni fɛ yaasa faso na se ka hɛrɛ kɔni sɔrɔ a la cogoya min de la a jirala k'a fɔ o gafe in ko min ye Alfuseni Sandon nafolo minisiri ale kɔni ye gafe in ka se ka a yɛlɛma ka di jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita kɔni de ma wa o y'a jira fana k'a fɔ ni baara in ka Mali sanuko a minu ko bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ ani ka rapport min ye ka gafe sɛbɛn a kɔni kan ko a ɲɛmaaya kabini a daminɛ fo kana se a banni kɔni ma bɛɛ lajɛlen kɔni bi jamana ɲɛmaa Asimi Goita kɔni de bolo wa a jirala k'a fɔ a kɛla fana ka kɛɲɛ ni hakilila ye fɛn min ye sigi k'a fɔ ba min kɔni kɛla faso Mali kɔnɔ n'u ko assise nationale de la refondation o hakililaw kɔni de ye ko a kɛla ka kɛɲɛ ni o kɔni de ye a jirala k'a fɔ baara ninnu kɔni kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ sanu bɔyɔrɔw ni a gafew bɛɛ lajɛlen kɔni ka u bɛɛ lajɛlen laraw ye ka tila ka a gafew kɔni di fɛn ye jamana ɲɛmaa kɔni de ma a jirala k'a fɔ a gafe in ko a bɛna kɛ so kɔnɔ gafe fɔlɔ wa a bɛna to jamana ɲɛmaa ale ka jabala kɔni de la yaasa fɛn ye ka se ka a kɔnɔna k'o lakana hali sisan o de hukumu kɔnɔna na min ye mini yɛrɛ minnu dugu jukɔrɔ nafolo o minisiri n'u ye professeur Amadou Keita ye ale y'a jira k'a fɔ nka ale kɔni ka département n'u y'a ka minisiriso kɔni de ye k'o bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ maa minnu b'u bolo ka baaraw kɔni kɛ ka se ka olu kɔni kibaruya hakili
hakila min be n'u ko code millier n'u ye hakila kura minnu ta la Mali sanuko kɔnde la o ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu kɔnde cogoya min de la ko olu bu u ka bila la ani maa minnu be olu sugantila ka se ka jateminɛ kɛ Mali miliko kɔnde la o be se ka fɛn min ye hakilaw ta olu fana kɔni ka yɔrɔ kɔnde la o de hokun kɔnɔ fɛn min ye Mamadou Keita n'u ye sanu ministre dugujukɔrɔ nafolo ministre kɔnde a nisɔndiyala ni gafe in kɔni a y'a jira k'a fɔ ko nin gafe in bɛna kɛ sababu kɔnde sanu a bi yelege fɛn min ye faso Mali kɔnɔ maaw na nafa kɔni sɔrɔ a la o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sariya kura min kɔni kun bɛ Mali sanuko la a mɛnna ko o y'o ta ka jateminɛ kɛ o ka hani ka taa minnu kɔni jateminɛ ka se ka fɛn min ye kura ka o kɔni bila sen kan min bɛ kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni bolo nafa kɔnde o y'a jira fana k'a fɔ yaasa ka se ka Mali miniko a sanu a dugujukɔrɔ nafoloko ka se ka a kɔni mara ka ɲɛ ko fɛn min ye ministre dama olu bɛɛ lajɛlen kɔni da bɛna don a baaraw kɔnɔ na ko ministre caman bɛ yen a mana na cogo olu bɛɛ lajɛlen b'o tɛgɛnɔ kɔni bila fɛn min ye a mini sigili kɔnɔna faso a kumaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mini kuma kɔnɔ ministre caman olu da bɛna don a kɔnɔ na ko o bɛɛ lajɛlen kɛ kun tɛ jɔyɔrɔ wɛrɛ yɛrɛsa fɛn min ye ka se ka a baaraw kɔni kɛnɛmaya ani k'o jɛya cogoya min na o bɛ min wele fɛn min ye sanu baara kɔni kɔnɔna na ko traitement par paysage ka fɛn min ye sanu ka a bɔ ani ka a suma olu ko o bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛlen don fɛn min ye nin gafe kura in kɔni kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ kɔrɔlen ko o kɔni kun tɛ kuma o kan wa jarala k'a fɔ ko i kun bɛ minnu fana kɔni jateminɛ minnu bɛ sanu kɔni bɔ o bɛ se ka sanu kɔni ta ka a baaraw fɛn min ye ka se ka traitement o bɛ min wele ko traitement a laraweli baaraw ka se ka o kɔni di o ɲɔgɔn na minnu wɛrɛ kɔni de ma yaasa fɛn min ye olu na se ka nafa kɔni sɔrɔ a lɛnpoyanfan kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ yirala k'a fɔ ko dansigikɛla nin bɛɛ lajɛlen kɔni de la ko ka sababuya kɛ o baara min kɔni kun bi kɛ a kun bi faso kɔni kumaliya nafolo caman a miliyari caman kɔni de la wa a jirala k'a fɔ ministre a y'a jira k'a fɔ yɛlɛma minnu nali filɛ nin ye mini ka nasira kɔni na a bi kɛ sababu kɔni de faso Mali kun bi nafoloba minnu ka se ka olu sɔrɔli kumaliya faso Mali kɔni ma o na o bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ cogoya min na o kɔfɛ sa ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye nafoloko kɔni ma Aluseni Sanu ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kɔdi min kun bɛ yen sariya min kun bi miniko kun kan ka san 2019 a y'a jira k'a fɔ ko o sariya in ko o ye a ka dan de kɔni jira wa a y'a jira k'a fɔ kura min bɛ yen ni o kɔni bɛna bila sen kan a bi kɛ sababu ye faso Mali a bi miliyari 100 caman ka se ka o kɔni de sɔrɔ fɛn min ye nafa kɔni de la wa Aluseni Sanu a y'a jira fana k'a fɔ maa bɛ yen ni e bɛ bɔ jamana wɛrɛ la k'a fɔ i na sanu baara kɔni kɛ faso Mali kɔnɔ mini baara kɔni kɛ faso Mali kɔnɔ fɛn min ye malidenw ka nafa o bi kɛ min ye a la 100 sigi la 51 de kɔni do o de bɛ kɛ sababu fana kɔni ye nafa fɛn kɔni bi fara fɛn min ye sanu kɔni kan faso malidenw o bi kɛ olu ta kɔni de ani ka taa kɛ sanu yɛrɛ a bi bɔ fan minnu fɛ walima dugujɔkɔrɔ nafolo bi bɔ fan minnu fɛ olu yɔrɔw yiriwali fɛn bi kɛ yiriwa sira kɔni de ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ani faso kɔnɔna na fɛn min ye maa minnu bɛ ni olu tala yala fɛn min ye ka se ka mini ka a kɔni jateminɛ ka gafe in kɔni sɛbɛn olu ye fɛn min ye gafe kɔrɔ min kun bɛ k'o jateminɛ o kɛla sababu fana kɔni de olu ye hakilila caman kɔni sɔrɔ fɛn min ye mini baaraw kɔni de kan ko ka sababuya kɛ ni ye mini yɛrɛ jateminɛ baarakɛ yɔrɔ do min bi se ka sefa wari miliyari 2,000 bɔ ɲɔgɔn k'o lase faso Mali kɔni de ma o de la maaw tilala k'a jira k'a fɔ minnu bɛ yen ni hakili waasi b'u la gafe min bɔla yala a bɛna kɛnɛmaya wa o de la a y'a jira k'a fɔ min ye Mali gouvernement maaw kɔni ye ko o kɔni ye a jira k'a fɔ ko ka gafe in k'a bila jamana ɲɛmaa ka baarakɛyɔrɔ ka bolo kan fɔlɔ sani fɛn min ye wulikajɔw kɔni ka kɛ mini baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ka se olu kɔni ma ka se ka u n'u hakiliw kɔni jira ɲɔgɔn na k'a jira k'a fɔ sariya kura de t'a la maaw kan ka taa nin sira de kɔni fɛ ani yɛlɛma minnu donna k'u kibariya o bɛɛ lajɛlen la o n'o bɔla ye baaraw bɛ sɔrɔ ka kɛ i n'a fɔ laɲini bɛ ka ɲini cogoya min na. Anda magara fana la bakurubaw la an ka wolomasiri tabaw ka maa ɲɛma n'o ye chef d'état-major général de l'armée ye ni ale tɛ dɔ wɛrɛ ye n'o ye général de division Umar Jara ale yɛrɛ kɔni kun bɛ munumunu salo la an ka wolomasiri tabaw daga yɔrɔ minnu ni MINUSMA maaw kɔni ye u lasegin u ma a yɛrɛla ka fɔ sa u bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutu, Gawo, Bɔɲangara ani Mopti kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na a kɔni yalala walasa min kɔni wolomasiri tabaw ye ka se ka taa courage don ula wele kɔni bɛ baara min na ani k'u fo ka waleɲuman dɔn Asata Mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. An ka
ka fintigilakaw olu ka état major ma ɲɛma ni o ye général de division Umar Jara ale ka nin tagama ninnu kuma ni kuma ka taa bɔ an ka fintigilakaw ye a kɔni kun ye k'a lajɛ baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka taa cogoya min na ka fara o kan minisma ka kan minnu bɛla ka di an ka fintigilakaw ma ka taa o yɔrɔ kofɔlenw yɛrɛ kɔni fana jate minɛ tuguni a y'a yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu mun kan o de ye civiliw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na o de la a kɔni ye foli ta ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma olu yɛrɛ bɛ cɛsiri min jija min na nin wagati in na jamana yɛrɛ lakanali la cogoya min na ka fara o kan a tilala ka ladilikan caman ta ka di an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ko an ka faamaw ko olu ka sebaya banbacimaw kan ko o kuma kɔni ko siga yɛrɛ tɛ o la bilen barisa o nɔ kɔni bɛla ka ye kuma bɛɛ terrain yɛrɛ kɔni sanfɛ a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko o fana fanba bɛ bɔ an ka jamana marabagaw de la barisa u kɔni bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa fintigilakaw bɛ se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la cogoya min na ni baarakɛminɛn dafalenw yɛrɛ kɔni fintigilakaw ka ɲɛmaaba ale kɔni a laɲini hali sisan nɔ u ka u cɛsiri baara ninnu kɔnɔna la u k'a kɛ bonya ani karama yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ u bɛ dege a la armée yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na général de division Umar Jara a tilala k'a laɲini fintigilakaw fɛ fɛn min ye gulɔ ɲɛnaminimafɛnw réseaux sociaux o ni a ɲɔgɔnna fɛn caman ko o kɔni tɛ fintigilaka danbe yɛrɛ ko u ka u yɔrɔ ma janya hali sisan o fɛn jugu ninnu yɛrɛ kɔni na a tilala k'a yira k'a fɔ population na ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi barisa faamaw olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka baara yɛrɛ la i n'a fɔ a ka kan ka kɛ cogoya min na nka a y'a laɲini hali sisan nɔ population civile fana ka a fanga fara u ta kan walasa laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na nin baara ninnu kɔni kun cɛra ni mun ye o de ye ka taa foliw yɛrɛ kɔni lase an ka jamana maabaw ma ni ka tila ka dugawu don kɛ bɛn o bɛ se ka segi teliya la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. An ka wulumasiri tabaw bɛ to ɲɔgɔn bolo lakanako kunkanko kibaruyaw la a yirala k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen n'u bɛna utikalo tile 28 san 2023 ma nɛgɛ kaɲɛ 14 waatiw kɔni na ka ɲɛsin kunnafoni ɲumanw caman farali ma ɲɔgɔn kan anw yɛrɛ ka wulumasiri taba minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ sanfɛ kɛlɛ kɛ n'o kɔni an ka armée de l'air maaw ye olu ye wulikajɔ dɔ ta ka bamaci wale kɛba kulu dɔw kɔni sɛgɛrɛ ani fisi yɛrɛ masurunya la a yirala k'a fɔ ni bamaci wale kɛba maa minnu kɔni tun kɛlen don ka ani fisikaw yɛrɛ kɔni se u dan na wa u yɛrɛ kun bɛ ka labɛn sabati walasa ka taa bin an yɛrɛ ka wulumasiri tabaw kan u dagayɔrɔ dɔ kɔni na a yirala k'a fɔ nin wulikajɔ kɔni senfɛ min bamaci wale kɛba maa caman ye o dajira min kɔni ye mobili 4 ye n'o ye pick-up 4 ye o fana dajira o senfɛ a yirala k'a fɔ sa halisa munumunu salow kɔni bɛ senna nin yɔrɔ kofɔlen na o de kama an ka wulumasiri tabaw kɔni b'a ɲini nin yɔrɔ kofɔlen maaw fɛ yarabi u ka min kɔni ye kibaruya ɲumanw ye k'o fara u boloda la ka se ka olu yɛrɛ dɛmɛ nin kɛlɛ kofɔlen ninnu na cogo min na. Ka ɲɛsin waleya ma an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita bɛ min kɛ kɔrɔlen ni o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ waleya kɔni ye min ye an ka jamanakuntigi ka cidenw ye olu kɔni sera Ponge hôpital la tɛnɛn tɛmɛnen n'u bɛna utikalo tile 28 ma san 2023 walasa min kɔni ye machine min bɛ jalisi kɛ o maɲɔgɔnlɔ minnu bɛ yen ka taa o caman kɔni di min ye Agibu Danbele ye ni ale yɛrɛ kɔni an yɛrɛ ka jamanakuntigi ka kankɔrɔsigiba kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale kɔni ye ni fɛn ninnu kɔni di jamanakuntigi tɔgɔ la a y'a di minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Mali kunkanko kibaruyaw la Mali cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaa colonel Asimi Goita a jirala k'a fɔ ko a ye baara minnu kɔni n'u don k'a jira k'a fɔ a ka kasabi ni u b'a wele ko fond de souveraineté ko sabasabasigi fila bɔɲɔgɔnko o n'a don sɛgɛnbaatɔw la faso Mali kɔnɔ a ye o baara minnu kɔni daminɛ a jirala k'a fɔ ntɛnɛn min bɛnna utikalo tile 28 san 2023 kɔni ma a ye o waleya dɔw kɔni de kɛ Bamako n'u ye Mali yɛrɛ labitanisoba Ponge fɛn min ye kɔmɔkili banamaw ka se ka minɛ dɔw kɔni ta ka se ka taa o kɔni di olu kɔni ma cogoya min de la a jirala k'a fɔ Asimi Goita ale yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ n'u ye présidence ye o maa min ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ye administration papier ko ani a nafoloko ni u b'a wele ko Sherifu Tunkara kɔni ye colonel Cheikh Sherifu Tunkara a jirala k'a fɔ ko ale kɔni kun bi kɛnɛ kɔni de kan a jirala fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye Ponge yɛrɛ o maa ɲɛmaa n'u y'a directeur ye ni o ye a directeur ye Ponge yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba a labitaniso a directeur dankan n'u ko directeur adjoint a jirala k'a fɔ ko o fana kɔni kun bi nin kɛnɛ kɔni de kan wa maa bɛ se ka min fana kɔni kɔlɔsi colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ka ladiri karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen Agibu Danbele a jirala k'a fɔ ale kun bɛ ministre min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma a jirala k'a fɔ o kɔni kun bi nin kɛnɛ kɔni de kan wa a jirala k'a fɔ maa bɛ se ka min kɔni kɔlɔsi sa minɛn ninnu fɛn ye colonel Asimi Goita a ka ladiri karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ Asimi Goita kabini a ye fanga kɔni ta juin
kalo kile 7 san 2021 layuru min tala a fɛ o layuru timɛli dɔ baara de kɔni ye nin ye ka se ka fɛn ye jamanadenw kɛlɛya bi minnu kɔni ta maa minnu bi ni kɔlijugu b'u kan walima banajugu k'u dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔni de la ko nin y'a sira dɔ kɔni ye tuguni o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Agibu Dambɛlɛ a y'a jira k'a fɔ colonel Asimi Goita a y'a jira k'a fɔ maa foyi tɛna to faso Mali kɔnɔ min tɛna fɛn ye jamana ka dɔ k'a fɔ ko faso kɔnɔ ɲɛmaa bɛ jamana kɔni de la wa a ka nafolo in fana ko a bɛ se bɛɛ lajɛlen ma togodalamaw ka taa se fu bugudalamaw bɛɛ lajɛlen kɔni de ma o kɔfɛ fɛn ye professeur Amadou Yatara kɔni de n'u ye dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na n'u ye lapitaniso Ponge ale ka baara ɲɛsin bɛ kɔmɔkiliko baaraw kɔni ɲɛnabɔli kɔni ma a ɲɛmaaya bɛ o maa min kɔni bolo ale y'a jira k'a fɔ minɛ minnu filɛ nin ye ka se ka na sin di olu kɔni ma yaasa u na se ka fɛn ye banabaatɔ kɔni ka banaw ani ka se ka olu kɔni lafiya ni a ye cogoya min na ko nin kɛla ko ye ko min kɛla trafatani ye olu kɔni bolo wa a kɛla nisɔndiyaba ye olu bolo nin n'a kɛ sababu ye kɔmɔkili bana bɛ maa minnu kɔni de la ka se ka olu fana kɔni lafiya dɔɔni o kɔfɛ sa fɛn ye jɛkulu min fana kɔni ɲɛsin bɛ yaasa maa minnu bɛ ni kɔmɔkili ko gɛlɛya bɛ u la ka se ka olu kɔni jukɔrɔma don n'u ye Shekina Umar Sise ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin baara min kɛla jamana ɲɛmaa kɔni fɛ nin ye baara kunnawolo baara de ye wa a jirala k'a fɔ jamana ɲɛmaa a mago bɛ a ka jamanadenw kɔni de la wa a y'a jira fana k'a fɔ nin kan ka kɛ ko de ye ko min ni a kan ka sinsin k'a kɛ badabada kɔni de ye ɲina kana kɛ nin kɔ fiyewu ko o bɛ kɛ sababu kɔni de ye ka fɛn ye kɔlibaatɔw dɛmɛ ani a somaw bɛɛ lajɛlen ani banabaatɔ ninnu ka se ka olu n'u somaw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛji cɛ cogoya min na a fɛn ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko kɔni de ma colonel Asan Bajalo Ture ale kɔni y'a ka nisɔndiya kɔni jira ka kɛɲɛ ni nin baara in kɔni de ye k'a jira k'a fɔ ko olu na nin minɛnw kɔni minɛ ni fɛn ye nisɔndiya badabada ye ni muguri badabada kɔni de ye wa a y'a jira fana k'a fɔ ko colonel Asimi Goita ko maa don maa min kuma bɛɛ a kɔni bɛ jamanadenw kɔrɔ gɛlɛya bɛ minnu kɔni de la sɔrɔko gɛlɛya ka taa se banako gɛlɛya kɔni ma a ka baara ye ka se ka olu kɔni dɛmɛ wa ko di baara ninnu bɛɛ bɛ don o de ye hukumu kɔni kɔnɔna na olu filɛ nin ye ka minɛ minnu kɔni sɔrɔ nin ye ko dialyse kɔmɔkili Ponge ko nin bɛ kɛ sababu kɔni de ye fɛn ye ka se ka ba kɔni don olu cakɛyɔrɔ ka baaraw la hali sisan Asan Bajalo Ture a y'a jira k'a fɔ colonel Asimi Goita ni ka nin minɛ ninnu ko a nana a nacogo la a nana fɛn ye a na waati kɔni de la ko k'a sababuya kɛ kɔmɔkili bana a furakɛli kun bɛna jɔ faso Mali kɔnɔ ka bɛn uti kalo 28 ma san 2023 k'a sababuya kɛ a minɛ ko gɛlɛya kɔni de ye Ponge kɔni kɔnɔna na ninnu nalen ko o na kɛ sababu kɔni hali sisan fɛn ye ka se ka ni kura kɔni fiyɛ a baaraw kɔni de la ani baarakɛla minnu bɛ yen ka se ka olu fana kɔni dɛmɛ u ka baaraw kɔni kɔnɔna na wa a y'a jira k'a fɔ ko olu na ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ minɛ ninnu kan ka don sira minnu fɛ k'a don o sira kɔni fɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka nafa kama ani banabaatɔw fana ka se ka kisi ka bɔ bana in kɔni ma cogoya min na colonel Asan Bajalo Ture a y'a jira k'a fɔ fɛn ye kɔmɔkili ko gɛlɛya bɛ maa minnu na a bɛna kɛ fɛn ye bana kunbɛn o ka bisa ni bana furakɛ ye ko na wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ don nataw la ka se ka maaw n'u hakili kɔni jira ɲɔgɔn na sensibilisation ani ka baara dɔw kɔni bila sen kan bana in a furakɛ kɛ sani a ka maaw kɔni sɔrɔ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen fana kɔni sigi sen kan maaw bɛ se ka kisi bana in ma cogoya min na olu ko baaraw olu bɛɛ lajɛlen bi kɛ ko ka sababuya kɛ bana in kɛla banajuguba ye fɛn ye faso Mali kɔnɔ wa a kɛla jangorojugu kɔni ye maaw kɔni ma a bɛna kɛ sa ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɛ bana in a kana fasodenw kɔni sɔrɔ k'a furakɛ sani a ka se fasodenw ma ko u na o baaraw kɔni boloda don nataw kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a ye minɛ ninnu kɔni di fɛn ye Ponge yɛrɛ a ma ɲɛmaa ka danga kɔni de ma k'a jira a kɔnɔna k'a fɔ ko nin ye minɛ ɲuman ye u ka se ka minɛ ninnu kɔni minɛ n'u bolo fila kɔni de ye ko k'a sababuya kɛ ko nin bana min filɛ ninnu ye kɔmɔkili bana joli ani fɛn ye joli ani fɛn ye sugunɛ a bɛ ɲami ɲɔgɔn na k'u bɔ ɲɔgɔn na ko jamana bɛ nafolo min kasara fɛn ye a baara kɔnɔna san kɔnɔ ko a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 2 bɔ ɲɔgɔn ko kɔni de la wa fɛn ye colonel Asan Bajalo Ture y'a jira k'a fɔ ni minɛ ninnu a bɛna kɛ ka faso fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fa dɛbu sani waati kunkurunin dɔrɔn kɔni de kɔnɔna na. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimamuso Aissata Mayiga fɛ. Niger jamana kɔnɔna la u ka fanga tigilamaw ni o ye CNSP maw ye a kɔni yirala k'a fɔ ko olu kɔni u ka jamana directeur ba caman ka baaraw yɛrɛ kɔni jɔ nin wagati in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o bɛ tali kɛ u ka kunnafoni di sirabaw n'a bɛ fɔ o ma ko autorité de régulation des communications ale ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ a nɔ la autorité de régulation de la commande publique o ɲɛmaa fana kɔni wulila ka bɔ yen nɔ fo ka taa se u ka taga ni ka segin ɲɛmaaya soba yɛrɛ kɔni ma ale fana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ yen nɔ u ka
ka sɛnɛkɛyɔrɔ olu jiko yɔrɔ ɲɛnabɔli n'a bɛ fɔ o ma ko office national des aménagements hydro-agricoles ale ɲɛma yɛrɛ kɔni fana wulila ka bɔ yen nɔ fo ka taa se fura feere yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma n'a bɛ fɔ o ma ko produit pharmaceutique ale yɛrɛ kɔni fana ɲɛma wulila ka bɔ a nɔ yɛrɛ kɔni na. Kunnafoniya wɛrɛw kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u ye a laɲini bolimafɛn fɛn fɛn dira nin ma kofɔlen nin ma baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u k'a bɛɛ lasegi tile 3 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wa maa minnu fana ye faso baara kɛ ka tɛmɛ ni u tɛ baara la bilen faso ka bolimafɛn minnu bɛ u bolo k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ni bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni. Sudan jamana kɔnɔna la u ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye General Abdel Fattah Burhani ale yɛrɛ kɔni tagamakɛ karido ka taa u ka jamana yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min na ko Port Sudan. A y'a yira k'a fɔ ko Sudanɛw yɛrɛ kɔni ka u hakili sigi ko barisa ko sɔɔni ko sebaya ko olu yɛrɛ kɔni bɛna o sɔrɔ. Al Burhan a y'a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan minnu bɛ k'a fɔ ko u ye accord yɛrɛ signé ni fan dɔ maaw ye u ni maa minnu bɛ kɛlɛ la ni o ye Mohamed Hamdan Daglo ka maaw ye. A y'a yira k'a fɔ ko accord foyi yɛrɛ kɔni ma tɛmɛ olu ni u cɛ ko maaw ma kɔni bɛ n'i kɛra sababu ye ka Sudanɛw yɛrɛ kɔni janfa ko siga t'a la ko olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka accord signé ni o tigilama ye. Nations Unies maaw olu kɔni a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa 500 bɔɲɔgɔnko o de fatura nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ko wa ko ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ma jɔ hali sisan nɔ ko kasara kɔni na taga bin Sudani a dafɛ jamanaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan. Libi jamana kɔnɔna la fɛn min u ka premier ministre n'o ye Abdul Hamid Debde ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min u ka jamana ministre ni jamana wɛrɛ tɔw ɲɛnabɔli Najla Al-Magouz ko ale yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ a ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka sababu kɛ ani Israéliens olu ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn yɔrɔ jamana kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na. N'i y'a jateminɛ fɛn min Libi premier ministre a y'a yira k'a fɔ ko ni maa 2 ka ɲɔgɔn ye ko o tɛ Libi jamana yɛrɛ kɔni hakilina yira ko barisa ko olu kɔni bɛ Palestine ne jugɔrɔma don Israël bɛ ka waleya minnu ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma. Fɛn min ye ministre kofɔlen min ye ni a wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ni nin maa kofɔlen ka ɲɔgɔn ye ko a baaraw yɛrɛ kɔni kun labɛnnen tɛ fiyewu ko u ka sigi dɔ de kɔni senfɛ ko u y'u t'o la ko ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni boloda. Rusi jamana kɔnɔna la karidon u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Wagner ma ɲɛma ye Prigozhin ko ale yɛrɛ kɔni fatura avion bin yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Ni kibaruya ninnu dira kuma min na olu yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ mun ma ko expertise génétique moléculaire o kɔni y'a yira k'a fɔ ko Prigozhin yɛrɛ kun bɛ avion kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka fara o kan ale yɛrɛ kɔni ka bara droit ni o ye Dimitri o kɔni fana fatura ni masiba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. U ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu yɛrɛ kɔni ma kuma kasara in yɛrɛ kan u m'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ accident ne don wa walima bombe ne don wa walima missile le don wa ou bien avion bolilaw yɛrɛ de ye fili kɛ u ka baaraw kɔnɔna la wa u kɔni ma kumakan di o yɔrɔ kan. Ka fɛn min ye nanzaraw ye olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin ko ale yɛrɛ de kɔni ye Prigozhin bɔnɛ a nin na barisa wagati laban ninnu na Prigozhin yɛrɛ kɔni kun wulila ale yɛrɛ kɔni kama. Ka jaabili kɛ o kumakan ninnu na Rusikaw olu kɔni a yira k'a fɔ ko o ye bisikiyali jugu de ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an ka filɛbaga mandenw fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Kolokanikaw bɛɛ lajɛlen ma ko Kolokanikaw bɛɛ lajɛlen ni su aw kan bɛ waati wɛrɛ ɲɛna sɔnna ma.